An balimaw an bi aw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna ani farajɛla maliyɛnden diɲɛ fantan ni naani fɛ an bi aw fo an bɔra ko kura nin ti an siɲɛ fɔlɔ ye filanan tɛ nin y'an siɲɛ caman ye an bi an karamɔgɔ fɛ yen Maître Sulemani Jara tɔgɔ in lamɛn dɛ Ustaz Maître Sulemani Jara Ustaz nin y'a ta dama domaine ye Maître o fana y'a ta dama domaine ye Jara yɛrɛ fana y'a ta dama domaine ye sabu o bi bamananya fɔ bamanan yɛrɛ mun hakili tora fadento qualité bɛɛ la ka ba ma an bi jaralakaw dɔ ten o ye domaine sabanan ye an bi soba kɔnɔ an ko mun ma ko pharmacopée domaine ka ca an karamɔgɔ bolo koyi Maître Sulemani Jara ka kɔ nin ye anw y'a dɔn ni mun ye o de filɛ kala Allahu Ta'ala kala Rasulu sallallahu alayhi wa sallam an y'olu de dɔn a la Allahu Ta'ala ko kira ko tan an y'a ye togodabaw la burusibaw kɔnɔ an y'a ye fɔnsebaw kɔrɔ ka mobiliw ta ka taa tubaw kɔnɔ ka taa Allahu Ta'ala ka diinɛ fɔ ka cɛw wele ka na Ala ma ka musow wele ka na Ala ma wa biye mun b'a bolo o ye bayatul islamiya ye koyi n ti fila farala kan fo ka s'a laban ma o kɔnɔna jɛnɛya kɔnɔ an ye maître sɔrɔ kɛnɛbaw kan kɛnɛ mun ni senfili ani bolofiliw b'a la karate o binankun sanfɛ maa don maa min bi karate dɔn kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ a b'o dɔn kosɛbɛ an y'a dɔn o fɛnɛ sira kan o kɔfɛ an n'a jɛlen an y'a sɔrɔ banaw jugu don kɛnɛkan bana ani bana dogolen farikolola bana fo ka taa se hakilina bana ma an y'a sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen jugu ye an karamɔgɔ Maître Sulemani Jara ye o kama an ti fara la sabu ale kɛrɛfɛla nafa o ka bon kosɛbɛ bi bana kɛn bɛ ka bɛɛ sɛgɛn bana kɛn bɛ ka maaw degun ka daminɛ hakilina banaw na ka taa se kɔnɔna banaw ma fo ka se kɛnɛkan banaw ma an bɛ folikan d'a ma an ka sɔrɔ ka don kuma na Maître salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. I bɛ ka filɛ sisan ka foli di bɛɛ ma. Inshallah. An bɛ foli kɛ an baden silamɛw ye BG Media filɛba Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ kɔnɔna duuru bɛɛ kɔnɔ an ka foli b'u ye dakuɲɛ kelen ko Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi k'an tanga ka tila ka segin ka tila ka foli kɛ an ka auditeurs ye minnu b'an lamɛn ani minnu bɛ a ka vidéo partager ani minnu bɛ ɲininkali sɛmɛ an na bana kan ani bana fura kan an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye. Bani an bɛ fɔ k'i barikada i bisimila pharmacopée maaya jigi kɔnɔ a Seydi Sherif Usmane Madani Haidara ka madrasa kɔfɛ Bamakɔ kɔnɔ Mali la. Maître Sulemani Jara sani an ka don baro kɔnɔ n bɛ fɛ k'a dɔn Ustaz ani Maître ni fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ i la cogo di. Ayiwa Bani an bɛ fɔ k'i barikada mɔgɔ tɔgɔ i tɔgɔ fɔlɔ i fa b'o da i la walima i ba b'o da i la walima minnu y'i ka denguni kɛ olu b'o da i la i bɛ tɔgɔ caman sɔrɔ kɔfɛ min bɛ o yɛrɛ tɔgɔ tunu Ustaz o dara n na k'a sababu kɛ karamɔgɔya sira ye n fa ye n don kalan de la hakili la an delila ka tɛmɛ bɔrɔ kan yan n ye kalan kɛ n'o ye Franco Arabu ye n y'o kɛ bon sira kan n ma kɛ dɔnnikɛbaaba ye nka n bɛ se ka diinɛ dɔ ɲɛfɔ o la n welela ko karamɔgɔ Ustaz karamɔgɔ wajidi dɔ bɛ ne ye Maître o dakun ye nka mun ye o ye arts martiaux domaine ye komi ko karate n'i ye karate fɔ mɔgɔ minnu bɛ arts martiaux kɔnɔna na o bɛ n'a fɔ ko i ka bɛ ko shitokani parce que karate kɔrɔ ye o shitokani de ye karate kɔrɔ ko main vite ne tigɛ lankolon ka n yɛrɛ défend bisitigi ni murutigi kɔ. O de karate yɛrɛ kɔrɔ ye. Karate kɔrɔ ye mais ne tɛ karate dama kɛ ne bɛ arts martiaux de kɛ arts martiaux kɔrɔ ye a bɛɛ b'o kɔnɔ ne bɛ kung fu kɛ n bɛ shitokani kɛ kung fu qualité fila bɛ yen n b'o kɛ kung fu chacha n b'o kɛ yo kung fu n b'o kɛ bon kung fu wushu o ye collection de ye kung fu bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ o kɔnɔ n b'o kɛ donc o de ye n wele ko Maître Sulemani Jara sabu mun na o dojo bɛ n bolo bi o club clé bɛ n bolo bi ka salle dayɛlɛ ka mɔgɔw kalan arts martiaux la bi an filɛ o san 20 ani san 3 kɔnɔ bi
23 ans ka mɔgɔw kala armation la donc o de ye n tɔgɔ ko maître Suleman Jara. Maître Suleman Jara i ka nin ɲininkali jaabi kɛcogo ɲininkali jaabi in diyara n ye trop donc i bɔra ka senfili ni bolofini fɔ san 23 i bɛ ka maaw kala la a centre baw b'i bolo a ye tɔnɔbɔba dɔ d'i ma n'o ye furako domaine ye bi an bɛ yan bi banaw kɛ n bɛ ka maaw degun bana dɔ bɛ yen an caman b'a tɔgɔ de dɔn mais a yɛrɛ an t'a dɔn an k'a ma neminanpo ye mun ye a bɛ mun kɛ maa la a bɛ mun tiɲɛ maa ye bisimila an karamɔgɔ. Bani an b'i fo a diyara n ye ka lamɛnbaaw fo u b'a mɛn u ka kuma ninnu lamɛn ni hakilisigi ye parce que bi an bɛ don min na ko bi bana fura bɔ ka bana fura bɔ ani ka bana fura kɛ ani ka bana yɛrɛ dɔn nin ye fɛnw ye minnu tɛ kelen ye i bɛ nin sɔrɔ mɔgɔ min na o ka ca farafin furakura de la médecine sira kan n'o ye tubabu ka sira ye pharmacien o b'a d'a ma dɔgɔtɔrɔ min bɛ analyse kɛ o b'a d'a ma dɔgɔtɔrɔ min bɛ opération kɛ o b'a d'a ma donc olu ka dɔgɔtɔrɔya tilalen don mais i bɛ nin bɛɛ sɔrɔ farafin furakɛla sɛbɛ la ale bɛ fura bɔ a bɛ bana dɔn a bɛ bana furakɛcogo fana dɔn donc la sisan ala y'o jɔyɔrɔ di farafin furabɔlaw ma ɔ sisan i ye nin kɛ ko leminanbo walima kɔnɔna joli o ye c'est à dire kuma minnu bɛ yen ni sigiyɔrɔ bɛ a différence nin bɛɛ ye bana kelen ye a bɛɛ ye kelen leminanbo ni kɔnɔna joli a bɛɛ ye bana kelen walima i k'a fɔ ko infection n'i ko infection dɔrɔn i b'a bɛɛ sɔrɔ fana kɔnɔ infection kɔrɔ ko cɛya lawura la banaw olu bɛ sɔrɔ cogo ci musoya la banaw cɛya la banaw olu quoi donc o la sisan n'an donna o kɔnɔ kɔnɔna joli ye bana ye walima an k'a fɔ ko infection ye bana ye n'a bɛ mɔgɔ la a bɛ fɛn minnu k'i la a ka ca mais an k'a daminɛ muso la ka na laban cɛ la baasi t'a la n'a bɛ muso la n'a juguyara a bɛ muso bɔ musoya la a ka hakɛ to i tɛ damu sɔrɔ sinɔn ni farida kɛli la muso de t'o sɔrɔ muso de t'o sɔrɔ ni muso m'o sɔrɔ cɛ t'o fana sɔrɔ parce que cɛ b'o sɔrɔ muso la ni fɛn dɔw sɔrɔlen ye muso la n'an ko ma ko lawaji infection bɛ lawaji tiɲɛ ka kasa goya infection bɛ lawaji ja ka n'a jugura a bɛ kisɛ sigi muso ɲɛmana kan n'o kɛra dɔrɔn muso de ɲɛ tana ye cɛ de ni su kɔrɔ dɔrɔn ale jatigɛra sa degunnen don ale dun ye mɔgɔ dɔ ka mara kɔnɔ o mago b'ale la o ka foro de y'ale ye a bɛna fɛn min ɲini a kɛli t'ale lafiya a b'ale degun bon ale dun n'a ko ale bɛ cɛ jɛ sigi tɛ diya donc su bɛ ko dɔrɔn muso ja bɛ tigɛ mais cɛ minnu tɛ kalama n'u tɛ kɔlɔsi kɛ a bɛ k'u ko muso bɛ sugu tigɛ de ka sɔrɔ ale yɛrɛ tɛ cɛ fɛ fiyewu infection b'o kɛ n'a ye kuru kisɛ falen i b'a ye muso bɛ commencer ji jɛman bɛ to ka bɔ a la donc n'o bɔra la i b'a sɔrɔ ji jɛman in kasa b'a la dɔw ta kasa b'a la i b'a mɛn mɔgɔ dɔw da ko kana musomanin kana tigɛkisɛ jira ne ye marabatigɛ ɲini k'o de bɛ muso kasa bɔ o tɛ tiɲɛ ye donc bana don n'i y'o ye mɔgɔ wɛrɛ ka kasa bɛ bɔ dɔrɔn dis-toi que ko infection de b'a la a t'a dɔn a tɛ tɛmɛ o kan ni infection b'i la i kasa bɛ bɔ i sugunɛ kasa bɛ bɔ hali i ma sugunɛ kɛ i tɛmɛna ni i wɔsira dɔrɔn i ɲɛmɔgɔ kasa bɛ bɔ donc infection de b'o kɛ bon a bɛ muso bali ka den sɔrɔ sabu min na den bɛ sɔrɔ ni lawa min ye a b'o tiɲɛ muso bɛ den sɔrɔ ni lawa min ye n'o ye sinɔn ni farida mana kɛ lawa min bɛ bɔ cɛ la muso la a bɛ muso ta tiɲɛ n'o tigɛra dɔrɔn den tɛ sɔrɔ n'a sera yɔrɔ dɔ la ka tɛmɛ o kan a bɛ kɔnɔdimi bila muso la tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ a barakɔrɔla b'a dimi a bɛ worokɔrɔla ŋɛɲɛ bila muso la tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ muso bolo b'a ka tafe kɔrɔ ka siyɛn hali malo t'a la parce que degun min b'a kan n'a ma siyɛn a tɛ lafiya a tɛ se ka lafiya dɔw ta fana bɛ kɛ jijiman bɛ bɔ joli bɛ bɔ nin ye a bɛ min kɛ muso la n'a tɛmɛn'o kan a bɛ sin ka kuru yɛrɛ falen muso yɛrɛ musoya sanfɛ n'a fal'o sanfɛ o gasi ninnu bɛ jigin denso kan n'o ye muso ka wolonugu ye den bɛ mara fɛn min kɔnɔ an
karamɔgɔ o de ye problème de sisan o y'a juguyalenba ye o y'a juguyalenba ye bon ni bɛ i muso la balimakɛ kana dilan ɲini a fɛ i b'a to i b'i yɛrɛ to yen a bɛ yɛlɛma e fɛ o la muso cɛ minnu bɛ yen ni muso caman b'u bolo f'u ka kɛ maa ye maa min tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la c'est à dire farifoni b'u la saniya binna kun na saniya binna kun na kuma o kuma i saniyalen don kana saliyaw la mɔgɔ sɔrɔ i ka guwa kana kɛ banabaatɔ guwa ye parce que n'a bɛ muso kelen na a bɛ e minɛ a bɛ muso bɛɛ minɛ donc muso dɔ bɛ se ka lase cɛ ma cɛ fana b'a lase muso bɛɛ ma bana in man ɲi bana in man ɲi a bɛ cogo min na fana an ka dɔgɔtɔrɔ y'a fɔ an ye ni a ye mɔgɔ min na ka se niveau la n'a tigi ye sugunɛ kɛ ɲɛgɛn kɔnɔ a ka hakɛ to n'a ye jalabina kɛ ɲɛgɛn kɔnɔ n'a tigi ma ji bɔ a kan k'a ta i b'a ye ni maa maa nana sigi o nɔ na e fana ma ji bɔ a kan a gasi microbe bɛ yɛlɛ fɛ donc a bɛ commencer ka e de fana minɛ donc la an k'an janto saniya na o yɔrɔ ninnu na voilà o ye muso ta ye d'accord Bani n'an bɔra muso ta kɔnɔ an bɛna cɛ ta kɔnɔ a bɛ cɛ fana minɛ n'a ye cɛ minɛ i b'a ye tuma bɛɛ a b'a worobɔla siɲɛ n'a ye cɛ minɛ i b'a ye tuma bɛɛ a ka sugunɛ bɛ tigɛ tigɛ n'a ye cɛ minɛ i b'a ye tuma bɛɛ a sugunɛ ɲɛ couleur yɛlɛmalen don ka kɛ i n'a fɔ sɛgɛji dɔ bɛ na ko sumaya b'i la sumaya tɛ infection de ka baara don donc o kɔnɔna na a bɛ cɛ fana faga dɔgɔya sunɔ ni farida waati la i b'a ye ni i bɛna se muso ma fanga t'i la walima n'i y'a daminɛ i bɛ sin ka tila miniti kelen miniti fila a b'o lase mɔgɔ ma i bɛ mɔgɔ caman ye sisan furukɛlaw la dilanko ta waati sira fɛ i b'a ye cɛ min bɛ se ka miniti 10 kɛ walima miniti 5 kɛ o ka dɔgɔ dɛ mais bɛɛ b'a miiri ko cɛyako problème de bɛ na a b'a ko cɛyabana de bɛ na cɛyabana b'i la mais cɛyabana min ne bɛ k'o miiri ko n cɛya fagalen don walima n cɛya yɛrɛ de ka problème de bɛ yen non infection de b'o kɛ mɔgɔ la furudimi b'o kɛ mɔgɔ la diabète b'o kɛ mɔgɔ la koko bɛ o kɛ mɔgɔ la bon ni infection b'i la ko an b'ale ka domaine kɔnɔ sisan ni o b'i la cɛ la n'a ye ni problème ni s'i ma i b'a sɔrɔ kuma caman na i kanfasa jalen don i kanfasa bɛ ja i b'a ye fana barakɔlaŋɛɲɛ ninnu bɛɛ kɔfɛ n'i ye sugunɛ kɛ kuma dɔ la n'a daminɛ ma kɛ joli ye a laban bɛ kɛ joli ye n'a sera o ma an ko mɔgɔw dɔw ko sugunɛbilenni sugunɛbilenni bon o kɔni a bamanankan walawalali mais a sababu min ye o de filɛ nin ye bon n'a tɛmɛn'o kan a bɛna sobisi s'i ma walima ka damajala s'i ma i b'a ye i bɛ ji jɛman bɔ walima i b'a ye i bɛ nɛ bɔ sugunɛ bɛ kɛ mais nɛ bɛ tila ka bɔ sugunɛ kɔfɛ walima nɛ bɛ bɔ sugunɛ ɲɛfɛ o y'a kɛlen ye sobisi nin bɛɛ ye bana in nɔ ye infection nɔ ye sababu dɔ ye nin bɛɛ yɛrɛ kɛ sababu dɔ ye bon ne nin b'i la n'i y'i sigi nin ye walima n'i mɔna nin ye ne min b'a la k'a fɔ ne du dɔ dɛmɛyatigi de mais minɛn b'a fɔ parce que a bɛ mɔgɔ dɔw ye mɔgɔ bakili y'a ka bana bila dabali minɛn kɔnɔ k'i sigi ko kɛlɛmasina de ye n dabali ko de y'a kɛ walima kɛlɛmasina de ye sini ka kuma dɔ fɔ n ma a ye ko dɔ de kɛ n na k'a sɔrɔ dabali tɛ maître nin yɔrɔ in walawala dɛ parce que hali a bɛ kɛ ne yɛrɛ la ni talonna walima ni bana qualité dɔ y'i sɔrɔ i t'a bila bana yɛrɛ kɔnɔ bon ça veut dire ni dɔ fɔra ɲɔgɔn kɔ sigiyɔrɔ la e b'a ko ye an ka du problème ba ye nin ye bi ni problème de bɛ famille caman kɔnɔ an karamɔgɔ ni kɔnɔjoli sera niveau dɔ la a bɛ i farikolo bɛɛ kɛ bitɔn ye k'a bɛɛ sɔgɔ ka kɛ joli ka taa joli b'i fan bɛɛ de la o y'a sɔrɔ a ye kɔnɔna bɛɛ tiɲɛ nugu bɛɛ ye joli sɔrɔ joli bɛ kɛ nugu kɔnɔ a bɛ furu kɔnɔ a bɛ dusukun bɛɛ la a bɛ se ka falen o jijugu min bɛ jigin fɛ o bɛ se ka falen farikolo kan de ka farikolo bɛɛ kɛ tasi bitɔn ka taa joli ka taa bon ni sɔrɔ o bɛ se ka fɔ ko cancer b'i la walima o ka a bila sida minɛn kɔnɔ wa o niveau la sisan balimakɛ balimamuso k'a fɔ ko
fura feere mankan don o tɛ dɔ wɛrɛ ye walahi o bɛna min f'i ye kansɛri b'i la walima sida b'i la walima ni bana min yɔrɔ min na a ma sidɔn a sidɔnnen don dabali tɛ foyi tɛ ne y'o mɔgɔ min furakɛ ni a labilala médecin fɛ ko nin kɔni sida in na a tɛ kɛnɛya ne t'o hakɛ dɔn mais an t'u jalaki parce que fɛn min de don ni fɛn bɔra i ka domaine kɔnɔ ala kira ko el insanu abduwi ma juhila hadamaden ye fɛn jugu ye fɛn min n'i yɛrɛ ma se k'a sidɔn o de la a bɛ fɔ cancer de sein cancer de tête cancer de peau ainsi de suite o kɔrɔ ko olu ka cancer ye mais cancer yɛrɛ kɔrɔ mun de don ɲininkali bɛ yen voilà an ko bon n'i ko bon sisan kɔrɔti bonni wa walima dabali bonni wa voilà n'i ye bon fɔ dɔrɔn an b'o de ye bana min ye kɛɲɛ kɛ bana min ye kɛɲɛ kɛ ne tɛ fura dɔn a la o cancer de dɔgɔtɔrɔ ma fura dɔn a la dɔgɔtɔrɔ ka dɔnniya banna mais a ye kɔnɔjɛlɛ de kɛ ko cancer don parce que n t'a dɔn an k'a tɔ to ala ma peut-être ani tɛ kɛnɛya o tɛ kelen dɛ o tɛ kelen maître n'o y'a ye sa i bɔra ka liminapo de fɔ a bɛ bana minnu sababuya i nan'o de jira n na a bɛ muso minɛ cogo min i nan'o jira n na ani cɛ donc yala denmisɛnnin bana don ou bien maakɔrɔ bana don ou bien o t'a la a bɛ bɛɛ minɛ kɔnɔjɛlɛ yɛrɛ bɛ denmisɛnninw minɛ ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔbaw kan parce que u ka ko kɛcogo denmisɛnnin de sigiyɔrɔ dɔn sugunɛ kɛlɛ la maa jante a denw na fini doncogo la ani n'u bɛ taa sugunɛ kɛ ka yɛlɛ t'u la denmisɛnnin bana yɛrɛ de tun ye o de sugunɛ bilenni tun bɛ denmisɛnnin de minɛ ka caya i fitinin parce que i bɛ don ɲɛgɛn bɛɛ la i bɛ sugunɛ kɛ ɲamasungun kan wuluwuji la i bɛ jɔ dɔn ka sugunɛ kɛ wuluwuji la jinɔgɔ bɔyɔrɔ la ɲɛgɛn jugu la mais i t'a dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔ b'a la nin bɛɛ kɔlɔlɔ bɛ nin kɔlɔlɔ bɛ nin na parce que e bɛna gasi dɔ de lawuli hadamaden farikolo a bɛ microbe ta 45 minutes ka dafa kuma chaque 45 minutes hadamaden kan ka a farikolo min bɛ kɛnɛma fiɲɛ na ni fini t'a la a kan k'o ko misali la tigɛ filɛ nin k'a fɔ ko an bɛ baro la sisan an tila dɔrɔn dɔ sera ka lemuruba d'a ma dɔrɔn an ka se k'a dun ten an b'a minɛ de k'a dun c'est pas bon du tout yanni k'a minɛ k'a dun i tigɛ ko i ye miniti 45 sɔrɔ kɛnɛ ka fiɲɛ na microbe tɛ ye i ɲɛ la o mais ni a b'a da an tigɛ sisan i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye microbe ye bon o de ye bana ye ko ala yɛrɛ ye fɛn dɔ dilan ka bila adamaden farikolo kɔnɔ min bɛ o kɛlɛ mais ni si bɛ kɔrɔ ka taa o barika bɛ ban ka taa fɛn min b'o dɛmɛ k'o ka baara ɲɛ o de ye yiri yɛrɛ de ye yiri de b'a lakunu ɔ o la an kan ka ɲɛdɔn a la denmisɛnnin a bɛ denmisɛnnin fitinin minɛ den yɛrɛ dɔw bɛ wolo ni leminanpo ye sabula a bɛ ba la ok maître i bɔra ka liminanpo fɔ a bɛ maa minnu minɛ a bɛ minɛli kɛ cogo min a bɛ na ni minnu ye yala nin bana in fura b'a la wa sabu ye banaw jugu ye fura dɔ b'a la wa tabarikala bani ala ye an garisɛgɛ o fura la an y'o fura dilan ka fura in tɔgɔ da yiri nafama yiri nafama denmisɛnnin b'a ta hali den min bɛ kalo kelen na i b'a ta parce que yiri don yiri gɛrɛgɛrɛ don ka i bɛ se ka a da jigalama na ka a siyɛnɛ k'a di den fitinin ma a b'a min donc ale yiri nafama nin an y'a muguma dilan an ye a siro fana dilan k'a bila sen kan mɔgɔ sugu i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen yiri muguma dunni bɛ gɛlɛya o ma mais a bɛ se ka jiman min wa fura tɛ fana ko min minni ka gɛlɛn o tɛ ka fura la inshallah ok maître o la ni maa min mago bɛ nin fura in na sisan a tigi kan ka se yɔrɔ jumɛn a n'a kan ka nɛgɛjuru kɔfɔlen jumɛnw wele lamɛnbaga ani lajɛbaga e mun bɛ ka an lamɛn ni nin bana fɔra a b'i la ou bien a b'i muso la soit a b'i den na soit i y'a ye i kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ la a tigi lasɔmi joona yaasa ka maître sɔrɔ maître i bɛ sɔrɔ min tabarikala bani ni mago bɛ anw na i bɛna bamakɔ bangoni jɛgɛnɛbo la Bastan de Ramadani de Seydi Sherif Usman Madani Haidara a ka madrasaso kɔfɛ an ka faramako bɛ dabɔ mɛ ka jɔ karamɔgɔ ka madrasaso kɔfɛla kɔrɔn fɛ cɔki
n'i sera karamɔgɔ ka cours kɔni kɔnɔ n'i ye garde o garde ɲini ka vigile ko Alhaji maître Souleymane Diarra pharmacopée bɛ yɔrɔ jumɛn o b'i bolo sin Ala ye nɛgɛjuru sira k'an sɔrɔ Mali kɔnɔ ni maa min bɛ Mali kɔnɔ 76 13 93 92 97 66 13 92 97 o ye ne yɛrɛ ka numéro ye nka feerekɛla min bilalen bɛ magasin de kɔnɔ yan pharmacopée yɛrɛ kɔnɔ yan o ye Ahamadu Fasa 68 44 20 09 68 44 20 fu ani kɔnɔntɔn o y'ale ka numéro ye n'i y'a wele i b'a sɔrɔ an balimakɛ dɔ bɛ ɲininkali la Tunkara Kali WhatsApp numéro ko la yala i ye numéro minnu fɔ WhatsApp b'u bɛɛ la wala ne ka numéro fila in bɛɛ a bɛɛ bɛ WhatsApp kan a bɛɛ bɛ Telegram kan ni i y'a bila Telegram kan i b'a sɔrɔ i y'a bila WhatsApp kan i b'a sɔrɔ inchallah maître pharmacopée yɛrɛ ye progrès ba kɛ ɲina an y'an bɛ appareil dɔ sigilen na nin appareil blouson dɔ bi i yɛrɛ kan na pharmacopée yɛrɛ kɔnɔla kɔni filɛli ka di bi kosɛbɛ sabu fɛn kura caman b'a la an bɛ fɛ ka appareil in dɔn appareil in ye mun ye de nin appareil in ye bani ni baara o baara n'i b'a kɛ i ka dɔnni ma se yɔrɔ min na i b'o ɲini k'o fara kan ni ɲɛtaa bɛ sɔrɔ baara la a wajibiyalen bɛ an kan ni Ala ye minnu ka dɔnni kawuriya ka tɛmɛ anw ta kan n'o ye nazaraw ye bi diɲɛ développement la o ye fɛn minnu dilan ka sɔrɔ a dɔnni bɔra anw de fɛ yan ka taa olu fɛ o appareil ninnu an ye olu kalan an fasiya la bon ka tila k'a fana kalan olu fana ka tubabu sira fɛ mun kosɔn an ka mɔgɔw analyse ni appareil min filɛ nin ye nin bɔra Chine nin commandera Chine ka na de an bɛ tigɛw la alikana tigɛ jaba kan an bɛ lajɛli kɛ nin de banabaatɔ i n'a fɔ i kana k'an bɛ sin ka fura feere ma ni i yɛrɛ b'i ka bana dɔ ka kɔrɔ i bila ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ ye analyse k'i la u y'a fɔ i ko nin bana nin de b'i la dɔgɔtɔrɔ fura kɛla a man lafiya i nana fɔ an ye an bɛ se ka fura feere ma ni an y'o analyse papier ninnu ye mais n'i nana ka sɔrɔ o tɛ i fɛ ka fura ta i ko bana de bɛ na bon pour que ka anw fana dusukun lafiya diɲɛ sariyaw ka bunakun na a n'a yɛrɛ ka dɔnniyaw la bi an bɛ nin kɛ k'i lajɛ mun kosɔn k'a dɔn bana suguya jumɛn de b'i la i ɲɛ bɛ tigɛ jamu la nin an karamɔgɔ i ka kuma latigɛ tɛ farafinfura lajɛli ka k'a la aw balila na dɛ farafinfura lajɛli b'a la nin tɛ tɛgɛ ye yan tɛgɛ filɛ ne yɛrɛ tɛgɛ filɛ nin i b'a kalama k'a fɔ adamaden Alahu Taala ye adamaden ɲɛfɔ tigɛ in kɔnɔ bisimila Alahu Taala ye adamaden ɲɛfɔ tigɛ in kɔnɔ tɛmɛna ye mɔgɔninfin i bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ i ka ɲɛnamaya i ka fɛn bɛɛ Ala y'a bɛɛ ɲɛfɔ adamaden tigɛ kɔnɔ wa adamaden dɔw bɛ yen Ala y'o ka dɔnni kawuriya i ɲɛda visage yeli an ka maakɔrɔ la u b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ fɔ a kɔnɔ i bɛna furu joli de kɛ i bɛna den joli sɔrɔ i bɛ furu joona wa walima i tɛ furu joona wa i si bɛ san la i denfɔlɔ bɛ kɛ mun ye a bɛ kɛ cɛ wa muso a b'o bɛɛ ɲɛfɔ k'o ban pewu o bɛ adamaden visage kɛ ɲɛda kan o fana bɛ adamaden tigɛ kɔnɔna kan bon anw ka dɔnni ma se ka ko labɛn k'a bila sen kan o de ye anw to kɔ farajɛw nana o dɔnni t'anw fɛ ka taa bila tigɛ kɔnɔ tan nin filɛ adamaden nugu ni a fugofugo n'a biyɛnw n'a fɛnw ye tigɛ kɔnɔ o fana fɛ ni ma appareil nana n'a kulila i yɔrɔ min na o numéro sigilen filɛ nin ye ko nin numéro in kɔrɔ ye ko nin bana nin de b'i la o de kosɔn an ɲɛ b'a la tɛgɛ ninnu kɔnɔ an ɲɛ bɛ biyɛnw na fugofugow b'a la nugu a bɛɛ lajɛlen dɛsɛ bɛ tigɛ kɔnɔ nugu fitinin b'a la nuguba b'a la o bɛɛ bɛ tigɛ kɔnɔ ka numéro k'a la pour que ni mansin dara o yɔrɔ min na ni o kulila o kɔrɔ b'a la k'o bana b'i la ni o bana fana b'i la o fana furaw sɛbɛnlen fana filɛ nin ye ka jigin anglais la ka na ni e ma anglais kalan kan ka ca anglais yɛlɛma ka kɛ arabu ye walima k'a yɛlɛma ka kɛ bamanankan ye ngo ye français ye i ka se ka dɔn bana mun don ni e bɛ yiri dɔn ka ban nin b'i ka baara nɔgɔya
maître ni b'i ka baara nɔgɔya an mɔkɛw ka dɔnniya kɔrɔ de talen filɛ tubabuw fɛ k'a kɛ appareil dɔrɔn k'a bila kana feere an ma ne ye mɔgɔ dɔ dɔn ala ka bi n tɛ cɛ ɲɛ yɔrɔ dɔ bilen parce que an ye ɲɔgɔn sɔrɔ arabɛ la Chagall Tɛrɛ yɔrɔ la a kɛra 1992 ko Ali Kulubali a tun bɛ yugu seti feere o san 29 ye bi ni a y'a sɔrɔ Ali Kulubali bɛ balola bi ne kɔni da ka sɛbɛn kalama bi parce que a si ka kɔrɔ ne ta ye a dɔw ne bɛ dara de feere muso bɛ dara min da fila ye n b'o da kun la ka yaala ani sɛrɛbɛti k'o feere wula fɛ n bɛ taa n ka kalankɛyɔrɔ la n bɛ taa n ka kalanw kɛ Ali Kulubali ne bɛnna arajɛ la an bɛ baro kɛ an tora baro dɔn an nana deli ka kɛ teri ye ne kɔrɔkɛ don a si ka kɔrɔ ta ye don la a ye n tigɛ na ka n tigɛ lajɛ a ko n dɔgɔ Solomani ko i bɛna muso caman furu dɛ n ye n tigɛ mɔsi ka bɔ a bolo ne muso caman ne da ye muso kelen a k'i bɛna muso 4 furu ko y'a dɔgɔyalen i den fɔlɔ a bɛ kɛ muso ye filanan bɛ kɛ muso ye sabanan bɛ kɛ cɛ naaninan bɛ kɛ cɛ duurunan bɛ kɛ cɛ a y'a to ka taa ne ko n ka kunkolo tiɲɛna quoi parce que o don daga ne t'o dɔnni dɔn mais Ali tun bɛ o don yuyu seti a b'o de feere n'a sɔrɔ a bɛ balo la bi peut-être a bɛna kumakan mɛn Ali Kulubali a tun b'a fɔ kabini ma arila ko sinɛfɔden Solomani Jara dɛ ne de don ne kɔni t'a dɔn bi mais walahi Ala b'a dɔn bon e k'o lajɛ ne den fɔlɔ kɛra muso ye filanan kɛra muso ye ne den tɔ tora ka ɲɔgɔn fɛ cɛ ka taa fɔ ka taa se hakɛ min a ye hakɛ min fɔ maître yɛrɛ ko i bɛ muso 1 furu i dan n'o ma muso 4 de bɛ bolo bi donc mais nin fɔ ne don min na ne Ali filɛ fatɔ de bon ne tigɛ a y'o fɔ o de kɔnɔ bon o de filɛ nin ye raison pour laquelle nin kɛlen ni ne ye nin perefu ye n ma sɔn ka sigi fiyewu fo n ka tigɛ kala k'a dɔn i y'a ye ni mansin kɔni ye ka adamadenw hakili sigi b'a dɔn k'a fɔ baara t'an bolo n'o tɛ ne ye mansin ye ma mansin o ne bɛ se k'i ka bana fɔ ni ne ye tigɛ ye tɛgɛ kɔnɔna dɔrɔn tigɛ kɔnɔ dɔrɔn maître i ka kuma la tigɛ tɛ ne yɛrɛ ye n terikɛ jɔ i ɲɛkɔrɔ yan i y'a lajɛ ɲɛda la i ko a ka baara dɔ bila ka baara dɔ kɛ wa i ko a ka mun bila a y'o bila i ko a ka mun kɛ a b'o sira kan sisan a bɛna ye o kɛra ne yɛrɛ ɲɛna a banna o dɔnniya parce que i b'a dɔn dɔgɔtɔrɔ ye subaga de ye ni dɔgɔtɔrɔ bɛ kɛ subaga ye kun min na ne k'o f'i ye walahi dɔgɔtɔrɔ bɛ k'a bɛ hinɛ k'ale mago bɛ adamadenw kɛlɛli la ala bɛ kɛsifu de k'a ye o don ala bɛ gindo de bɔrɔtɔ a ye a bɛ fɛn dɔw ye furakɛli kɔnɔ a m'o kala karamɔgɔ bolo fiyewu o la donc bani o minnu filɛ nin ye Dieu merci an b'ala fo mansin bɛ mansin da o an bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ nka o tɛ mansin sanni bali nin bɛ a yira anw na k'a fɔ anw ni dɔgɔtɔrɔ bɛ baara kɛ ni mɔgɔ min ye ɲɛ an bolo o bɛ dɛgɛnɛ k'a fɔ tiɲɛ na anw de fara tubabu dɔgɔtɔrɔw jugu ye parce que u ka bi développement ka bon ni anw ta ye an n'u bɛ baara kɛ o ye nin ye ni min filɛ nin ye nin ye tension talan de ye tension i da sera a ma dɛ nin ye bana ye mun kɛ bɛ k'an sɛgɛn bi dɛ ne bɛ tension ta donc a barika Ala ye an fana ye o kala an y'o kala k'o dɔn an fana bɛ baara kɛ n'o ye a kun ye mɔgɔninfinw hakili ka lafiya n'i ye min fɔ min ye a k'a dɔn k'a fɔ a ma kunfɛ kuma tɛ parce que diɲɛlatigɛ mago min na bi o ye fɛn minnu bɛ sɛbɛn fɛn minnu bɛ ye o la kira yɛrɛ ko dɔ a ma hufiza wa karra ma kɛtaba o de ye farajɛw tɛmɛna ko fɛn min y'a durusi kunkolo la k'o bɛ se ka pɛrɛn o bɛ se ka tunu mais i ye fɛn fɛn sɛbɛn kɔni ni sɛbɛnni kɔni ma kayi ma fara i mana sɛbɛnni ye kuma i hakili bɛ jigin i ka dɔnni kɔrɔ la o de la kama an ye nin fɛn ninnu fara an bolo la wa hali sini an dɔgɔtɔrɔ bɛ baara kɛ an dɔgɔtɔrɔ bɛ baara kɛ parce que o formateur b'an bolo an n'u bɛ sigi u bɛ an lakawuriya diɲɛlatigɛ dɔ fana bɛ la bana n'u sira kan ani mɔgɔw kunbɛn cogo la inshallah bani maître i bɔra i ko tension fɛnɛ o fɛn b'a aw bolo n y'i ka fura dɔ ye diabète ani tension yala diabète ni tension i bɛ se ka ɲɛfɔli fitinin jumɛn kɛ u kan ka sɔrɔ ka a furaw fɔ an ye ni mun b'i fɛ an k'o kɛ k'a dakuru an ye miniti 30 sɔrɔ. bana o diyara n ye diabète ni tension olu bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ de sigiɲɔgɔnmaw don sigiɲɔgɔnmaw don teriɲɔgɔnmaw ni diabète y'i minɛ i sigi ni tension ye k'a bɛ sigi minɛ
tension in fana ye minɛ i sina ye ko jabɛti bɛ se k'i minɛ o la an y'o fura fana dilan k'a bila sen kan tension n'a y'i minɛ k'i bi k'i da jigin walima k'i sen faga ni ne kɔni bɔra kalama ka sɔrɔ a ma tile 8 sɔrɔ ne bɛ wuli k'i jɔ o y'a y'i bi k'i pari k'i da jigin walima k'i nɛn minɛ i ka kuma tɛ faamu i ka kuma tɛ mɛn ni ala sɔnna ma bi o solution sɔrɔla an bolo tension fura kan jabɛti fana fura a kɛra min bɛ joli bɔ ye o a kɛra min yɛrɛ tɛ joli bɔ mɛ a b'i farikolo fɛn de bani an y'o fana fura dilan a muguma b'an bolo a jima b'an bolo pour que ka se ka i traiter k'i segin maaya ɲuman kɔnɔ parce que jabɛti bana ye wala a ka jugu ka tɛmɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ sen bɛ tigɛ ne ye tila ka dɔ furakɛ n taara sɔrɔ a taara jamana na ko Tinisi u ye a kinise tigɛ non u y'a numanze tigɛ a ka jabɛti fɔlɔ la maa filanan daminɛlen ka joli bɔ sen filanan la a fɔra ne ye ne y'a traitement daminɛ k'a traitement kɛ fo ka taa ka joli ba pewu ko a bɛ se sen n ko kana tigɛ n y'a fɔ e k'a ban o ye kabako ye a taara Tinisi numanze tigɛra mɛ kinise ala sɔnna k'a kisi k'a sababu k'i ye o ye jabɛti ye donc bana min a bɛ cɛ bana dɔ quoi a bɛ sɔrɔ cɛ bana fɛ cɛ fɛ fayava bayava et après a bɛ se ka sɔrɔ fana maa min ka dumuni a tila bɛɛ tile nana dɛ tile k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ la ni tun ye maître Sulemani Jara fɛ yen pharmacopée ale kɔni alhamdulilayi bi baara tacogo la ani maa minnu yɛrɛ ye ne wele n'u ye furaw ta karisa n ye nin ta maître bolo vraiment tiɲɛ don karisa n ye nin ta maître bolo a ye nin kɛ n na a ye nin kɛ n na ne yɛrɛ sɔgɔma o sɔgɔma i ka maaya jigi ani yiri nafama nin bɛ ne yɛrɛ bolo so kɔnɔ verre ɲɛ kelen diɲɛ don o don farikolo sɛgɛn kama ani bana minnu bɛ n degun hakɛtu bɛ nin kuma in kan sɔli ala Muhamad aw kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ la ma hufiza wa karra ma kataba o de ye farajɛw tɛmɛna ko fɛn min y'a durusi kunkolo la k'o bɛ se ka pɛrɛn o bɛ se ka tunu mais i ye fɛn fɛn sɛbɛn kɔni ni sɛbɛnni kɔni ma ka i ma fara i mana sɛbɛnni ye kuma i hakili bɛ jigin i ka dɔnni kɔrɔ la o de la kama an ye nin fɛn ninnu fara an bolo la wa hali sini an dɔgɔtɔrɔ bɛ baara kɛ an dɔgɔtɔrɔ bɛ baara kɛ parce que o formateur b'an bolo an n'u bɛ sigi u bɛ an lakawuriya diɲɛlatigɛ dɔ fana bɛ la bana ninnu sira kan ani mɔgɔw kunbɛn cogo la inshallah bani maître i bɔra i ko tension fɛnɛ o fɛn b'aw bolo n y'i ka fura dɔ ye jabɛti ani tension yala jabɛti ni tension i bɛ se ka ɲɛfɔli fitinin jumɛn kɛ u kan ka sɔrɔ ka a furaw fɔ an ye ni mun b'i fɛ an k'o kɛ k'a datugu an ye miniti 30 sɔrɔ. Bana diyara n ye jabɛti ni tension olu bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ de sigiɲɔgɔnmaw don teriɲɔgɔnmaw ni jabɛti y'i minɛ i sigi ni tension ye k'a bɛ se k'i minɛ tension in fana y'i minɛ i sina ye ko jabɛti bɛ se k'i minɛ o la an y'o fura fana dilan k'a bila sen kan tension n'a y'i minɛ k'i bi k'i da jigin walima k'i sen faga ni ne kɔni bɔra kalama ka sɔrɔ a ma tile 8 sɔrɔ ne bɛ wuli k'i jɔ o y'a y'i bi k'i pari k'i da jigin walima k'i nɛn minɛ i ka kuma tɛ faamu i ka kuma tɛ mɛn ni ala sɔnna ma bi o solution sɔrɔla an bolo tension fura kan jabɛti fana fura a kɛra min bɛ joli bɔ ye o a kɛra min yɛrɛ tɛ joli bɔ mɛ a b'i farikolo